Biye tene Novembre kalo kile nani samba fla anitani konoto ambalma bamanan kamena o malikono ani malikoka anga fulini walin mandombe kanyeshi oma ni wati mbasro omunu siglembe auka jabranu koro yasa absika famyali soro TV shirifla bamanan kan kuna fununa minu mena nyafolika awi malikuna funu ani jen fanre tawla amba fana ngoni akuma sele bakuruba kuna funi ziara samba fla anitani konoto dunyumana kaufeno mimbila be jamiatu ansardini fe abaro kunchera karido Novembre kalo kile saba samba fla anitani kononto ka keni alislamo ukabo jen fan bele jele fe ka fra malika ka nyogon soro dunyumana kaufe Lada do sanwo san Bamako juma misriba almamimba noye koke kali abe wele bla alislamo ma ka kon mauludu nyebla baronye wasa akase ka nyefolike ukan bara munu bena boloda mauludu konnana o bara indo bolodara fe nyina san konnana ni flana ke bi bamanankan kuna funu la kumbabawi anda bena do munu na wati kunguruni amba fongo au bismillah Foli ani wolinmando obenyeshi auma ni wati mbasro omunu matrafalimbe jabaranu koro ka kanyeni shirifla bamanankan kuna fununyi bi bamanankan kuna funimbe damina ni lasili min bora jamana nyama soro ka sangani waliya cejugu mun tara kanyeshi anga lakana tikila mauma na kera sabuye ka machama bone anina min kera dugokun labaina o kadra konnana jamana nyemgo elajo Ibrahim Bokar Keita ako abe kile sabata ko ke tashiblaye kanyeshi bamba toma mimbe damina bitene Novembre kalo kile nani samba fla anitani konoto ako abe dugo donge kanyeshi fure bela jelema ka nogoya dake munu jogina onu usomogo alaka nogoya ko uye anda sirama bakurba kuna fununa Ziara 2019 mimbe ke dunyumana kaufeno nabila be jamiatu ansardini biro international maufe nina abaro kunchera karido Novembre kalo kile saba samba fla anitani kononto kasengani mali islameu kafra jen fanwere tawkan u bela jele kana nyogon soro ni ziara belebele konnana mimbe la be jamiatu ansardini fe kanyeshi mali islame nyemo ka tomba no Haut Conseil islamique du Mali manyema Mali islamé dine nyamako ka franyon ka jeguluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama islamé demento ansaru nyejoro asedo Shérif Ousmane Madani Haidara asumo munu dalembe donymanya yasa kata duga udonkuye bara krenkreni ashira la anga nyinikala lutu sidibe fe ngabila kale Musa Fomba fe anga nyamada kasrolofe Ladado sanwo san selama bi bojien fandan nani bela jelela kanyon zoro dunyumana safo sigidala ka ziyara babuloda ziyara minyeshine do mali selamato nga faranyonga jaguluba Haut Conseil islamique du Mali manyema mali selamadine nyema nga faranyonga jaguluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema selamaya demeto ansaru nyajoro asayeda Shérif Ousmane Madani Haidara kademaya moumo minu ndambe dunyumana amba Haidara tanti bafune tarawire bula angara mogo asayeda Mustafa Haidara bula anangara mogo asayeda Mohamed El Madani Haidara ni ukunga makufa dimashi Novembre kalo tile saba sogmada yamba okera hagili jigi unye silamaya dine kono feminu nyinime no kanga ke silamaya la wajuri kela baw ye nyon vale odakuru nyawla wajuri kela baw minu me silamaya demeto ansar kono alqur'ana kala ungera ninga sheria chamange mabadale nununga unu jenyon ukabara bakeluna nyanamaya kono ziara takutana yimingera dimashi Novembre kalo tile saba silamaya demeto ansar kunye labe sabati commission d'organisation no ye ko labeni jakulu bay afene ken gume ka bulu fara chaman zigi senga taningele nyona ko sous commission akonoma bitijo ma ba sabani kemen kono doni muga ani worola ulu bela jele ka bara bengumbe ziara kali nogoyali de mo ziara kelawiye
don ɲumana kɔnɔ n'o ye Zamzami y'u ka dunanbaw ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Usman Madana Haidara yan'a ka kuma ta a y'a ɲini silamaw fɛ sanga kelen daden o ka kɛ ka ɲɛsin Mali surasiw ma minnu bira Indeliman Bamanji kɛlɛ senfɛ. A sɔrɔla ka ɲini Mali de cɛman n'a musoman fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali surasiya kɔkɔrɔma don ni ka Ala wele kɛnɛw fɛnɛ sigi senga u ye. A ma ladɔnniya k'a fɔ ɲinan ziyaraba don ɲumana kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar jɛkulu min ɲɛsinnen don maaw bisimilali a n'u ladonni ma commission accueil hébergement a ka jate bɔra maa hakɛ min kan k'a fɔ nana kɛnɛ kan. O ye maaw de ye minnu sera ka tɛmɛ ni sɛbɛnnikɛyɔrɔ ye k'u tɔgɔw sɛbɛn. O ye maa ba 64 ani 326. O la cɛ ye maa ba 31 ani 64. An balakaw ye maa ba 33 ani 262. Kariw minnu ye maaw donni ka na kari 60 ani kari 5. Sotarama kun ye 1900 ye. Mobili misɛnw kun ye 929 ye. Mobiliba bɛni 35. Moto taxi kun ye 227 ye. Mototigi kun ye 1,862 ye. Wotoro 68. Nɛgɛso kun ye 121 ye. Senama kun ye maa 50 ani 427 ye. Ala ka san 2020 ziyara jira an na. An bi to don ɲumanakaw fɛ yen nɔ lada don san o san ziyara waatiw kuncɛliw mana se Jamiyatu Ansardine Bureau International ɲɛmaba n'o ye Surakata Salamanta a b'i da don maa hakɛ min bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka fara Mali taw kan ani maa minnu nanen ni bolifɛnw ye a bɛ ɲɛfɔli k'o kan an ka jɛ k'a ɲamada ka fɔtaw fɛ. An bɛ kibaruyaw di aw ma ni Ala ka diɲɛ ye mɔgɔ minnu ɲɔgɔn sɔrɔ yan ɲinan kɛnɛ kan ani jamana minnu ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala sɔnna ma. Nka yan'o ka se an b'an karamɔgɔ fo ka barika la ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye a ka ŋaniya ɲumanya la diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Jamana 37 Ala sɔnna ɲinan jamana 22 de ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka minnu ma se ka na u bɛɛ ko k'u ka foli fɔ karamɔgɔ ye ani k'u ka dugawu ɲini fɔ a ye. K'a fɔ karamɔgɔ i y'an bila baara min na diɲɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna an b'a kɛ n'o ye ka adamadenw fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ ba kelen fa kelen taabolo taara ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Karamɔgɔ ko an b'a a seereya k'a fɔ i ɲɛ kɔrɔ ko jamana bɛɛ b'a waleyara fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O la karamɔgɔ waati degun yɛrɛ kama jamana minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ɲinan a jamana fɔlɔ o ye Allemagne ye, a filanan Burkina Faso, a sabanan Cameroun, a naaninan Congo Brazza, a duurunan Côte d'Ivoire, a wɔɔrɔnan Espagne, a wolonwulanan Faransi, a seginnan Gabon, a kɔnɔntɔnnan Ghana, a tannan Italie, a tan ni kelennan Malta, a tan ni filanan Mauritanie, a tan ni sabanan Mali, a tan ni naaninan Algérie, a tan ni duurunan RDC Congo Kinshasa, a tan ni wɔɔrɔnan Sénégal, a tan ni wolonwulanan Togo, a tan ni seginnan Amérique, a tan ni kɔnɔntɔnnan Angola, a mugannan Guinée Bissau, a mugan ni kelennan Algérie, a mugan ni filanan Guinée équatoriale. O la an karamɔgɔ jamana 22 min ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲinan o ye nin jamana 22 ye ni Ala ka jɛ ye. Donc bɛɛ ko k'i fo ka dugawu k'i ye sijan ani kɛnɛyara. O la an karamɔgɔ cɛ minnu sera ka tɛmɛ recensement sira fɛ minnu nana u tɔgɔ sɛbɛlikɛlaw fɛ cɛ o la o bɛnna mɔgɔ 31 ani mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 4. Muso mɔgɔ 33 ani 200 ani 62 ani 2. N'i y'o fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 64 ani 300 ani 20 ani 6. O le ɲɔgɔn sɔrɔ yan ɲinan ziyara n'Ala ka diɲɛ ye. Kari minnu nana kari 65, sotarama 1000 ani kari 9, voiture 900 ani 20 ani 9, camion ben o ye 10 ye. Camion ye 10 ye, camion ben ye 35 ani 5 ye. Moto taxi 200 ani 20 ani 3. Moto ye 10 ani 1 ani 800 ani 60 ani 2. Wotoro o ye 60 ani 8. Nɛgɛso o ye 100 ani 20 ani 2. Sena mɔgɔ min nana yan mɔgɔ 54 ani 20 ani 3.
Alisa an bɛ to don ɲuman ziyaraba kɔnɔna na ni ɲinata tun ye a tako 10 ye a baaraw kuncɛli waatiw selen Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ k'a lase an ka ɲininikɛla minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ka kuma galamani na an ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin ziyara min kun labɛnna ni san in na ni o bɛnna bi dimanche ma 2019 alhamdulillahi ziyara kɛra a kɛra wasa ye a kɛra kunkɔrɔta ye nisɔndiya belebele ye mɔgɔw bɔra yɔrɔ janw fɛ u bɛɛ ye an sɔrɔ hɛrɛ la tɔɔrɔ ma mɔgɔ sɔrɔ an bɛ ala fo la ka ala barika da an bɛ tila k'a ɲini ala fɛ fana minnu bɛ ka segin ala k'u segi hɛrɛ la tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ o kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ n y'a fɔ n ka kuma na an ka sɔrɔsi minnu n'olu ye ala kɔfɛ an jigi ye an bɛ dugawu kɛ minnu binna faso kuma bɔ kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ olu la ala ka yafu ma minnu banana an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya d'u ma telema na minnu fana foyi ma minnu sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ foyi kana olu sɔrɔ et puis an b'a ɲini an ka karamɔgɔ bɛɛ fɛ alimami bɛɛ fɛ zawiyatigi bɛɛ fɛ fasoden ɲuman bɛɛ fɛ an ka alabatow kɔfɛ an ka dugawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye an ka ɲɛsin an ka sɔrɔsiw ma ni ŋaniya ɲuman ye ala bɛ se k'u kisi cogo min na janfa minnu bɛ senna k'u bɔ a bɔda ɲuman fɛ tari jamana in na se ka sigi hɛrɛ la jamanadenw na se ka lafiya an b'o o ɲini diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ an k'an ka dugawu ɲɛsin an ka finitigiw ma o kɔfɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana in fana ye jamana in a sɛgɛnna a degunna mais ni an farala ɲɔgɔn kan n y'o de fɔ tubabuw tɛ se k'anw bɔ bolo la américain tɛ se k'an bɔ japon tɛ se an yɛrɛ de bɛ se fɛn min bɛ se ka mali bɔ bolo la o ye malidenw ka bɛn malidenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malidenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra degun bɛ jamana in kan ala b'an dɛmɛ a bɛ wuli mais hali ni diɲɛ bɛɛ nana fara an kan n'an ma bɛn an ka jamana tɛ lafiya an kɔni bɛ bɛɛ wele ka taa min ma o ye bɛn de ye an ka sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ an ka ɲɛsin nata ma fɛn min bɛ se k'an dɛmɛ o la bɛn dama de don mana an b'a ɲini politiki mɔgɔw fɛ k'a ɲini maa wɛrɛw fɛ minnu tɛ politiki mɔgɔw ye an k'a lajɛ jamana sɛgɛnna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tari jamana na se ka bɔ tan an kɔni ka wele y'o de ye hakili ɲumantigi bɛɛ ka kɛ bɛnkɛla de ye bɛɛ ka kɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔnkala de ye fitinɛ man ɲi ala kana fitinɛ se an ka jamana ma ala kana fitinɛ don a kɔnɔ min b'an bɔ bolola bi o de ye bɛn ye mana ala k'o sabati mali kɔnɔ ala ka mali yɛrɛ kɔlɔsi ala ka mali kisi ala ka ziyara san 2020 ala ko yira bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ka hinɛ se dabatɔw ma balada do Bamako juma misiriba alimamiba n'o ye imam kɔkɛ kale mawludu waatiw mana se a bɛ wele bila alisilamɛw ma u kana u ka jɛ ka sigi ka ɲɛfɔli kɛ mawludu baara minnu bɛ kɛ a kɔnɔna na ani daku minnu talen bɛ yasa ɲɛfɔli kɛ ko kan ɲinanta n'a denfaya ni a denbaya dilen bɛ Brahima Jara ale ni Ajama Ture ma a kɛra waati ye u ka se ka jɔnjɔn ani ladilifɛnw ta k'a di maaba caman ma an ka ɲinikɛla Mahamadu Ben Sherif Sumano a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali nka bila kale Abdou Karim Sako fɛ an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw ɲamada I n'a fɔ san o san Bamakɔ misiriba alimami kɔkɛ kale a bɛ nin kɛnɛ sigi kɛnɛ min n'o bɛ mawludu baaraw n'u doni fɔ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Bamako ɲinata hukumu na a ye o lada o tile ni thème ye n'o ye babu ye u b'a fɔ min ma nansarakan na mawludu facteur de bonne gouvernance n'o ye k'a fɔ mawludu ka kɛ sababu ye ka mara ɲuman o don an ka jamana kɔnɔ a ye foli ni walimadɔn kɛ ka ɲɛsin Mali Haut Conseil Islamique président ma n'o y'an karamɔgɔ Seyidu Sherif Usman Madani Haidara n'ale de fɛnɛ groupement des leaders spirituels musulmans ɲɛmaa ye an bɛ Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔ an b'o fɔ n'o ye Sherif Madani Haidara ye an b'a dɔn k'a fɔ nin y'ale ka ko ye ko min bɛ daminɛ tuma min na ale de hakili in bɔra ale de fɛ ale yɔrɔ an ka se ka ko in kɛ bi an b'a kɛnɛ kan mɛ darula kosɔn a yɛrɛ ma yan sɔrɔ mais a y'a fɔ an ye k'a fɔ ale kɔni ti yan nɔ mais a ka dɛmɛ bɛ yan nɔ o tuma donc dɔrɔn an ka laɲiniw de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen a baara bɛɛ lajɛlen denfaya dira maa min ma ale y'a ka nisɔndiya yɛrɛ kɛnɛ kan a labanna ka foli ni waliɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin baara labɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ jamana ye bɛn ni kɛlɛ o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na baara min bɛ ka kɛ bi basigi ka don an ka jamana kɔnɔ
bara mun ka kɛ dususuma ka se ka don an ka duw kɔnɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ yarabi ala ka se k'a ban kuma tɛ ne da ne bɛ misiriba mɔgɔw fo ka Bamakɔ suraka so 2 ani ɲarew k'u bɛɛ lajɛlen fo ka Mali silama bɛɛ fo ka ɲini silamaw fɛ an ka bɛn an ka don da kelen fɛ alimami y'a bɛɛ fɔ ko ye a initié k'a fɔ yanni Mawuludu donba cɛ Mawuludukalaw ka don dɔ ta ka na fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka lancement kɛ ka Mawuludu nege don hali bi Mawuludukɛlaw la donc san o san Mawuludukalo samedi fɔlɔ a b'a kɛ ka bɛn o de ma n'o ye bi don ye a denbaya dɛmɛ maa min ma a ka ciden ye kɛnɛ sɔrɔ a yɛrɛ yira k'a fɔ babu min taara ɲina jamana ɲɛmaaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ don o don walew ye ka da babu yɛrɛ kɔrɔ kan ko naba kelenna bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Mali ye Mali bɛ se ka sabati cogo min u y'a yira k'a fɔ ɲina Mawuludu a taabolo ye min ye o de ye tilennenya ye baaraw ka kɛ tilennenya kɔnɔ ni an k'o ma action de bonne gouvernance jamana bɛ lahala min na an b'a ɲini Rasulu fɛ kisi ni nɛɛma b'a ye ale hɔrɔma kama ala k'a kɛ ale hɔrɔma n'a bonya kama Mali ala k'a sumaya an ka kɛlɛkɛden minnu bɛ kɔrɔn fɛ an denw ni an cɛw n'olu de bɛ ka bɔnɛ don o don u ni la ya Rabbi yama ala k'u don Jibirila kaman kɔrɔ k'a fɔ ɲina Mawuludu n'u doni baara hukumu na Bamakɔ misiri alimami ka hakilina kɔnɔna na a kɛra sababu ye silamɛw ka se ka dugawu caman kɛ jamana ye o kɛnɛ kelen ka wariɲumadɔn sɛbɛn dira maaw ma minnu y'u cɛsiri kosɛbɛ jamana in baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma diinɛ nasiraw kan ɲina Mawuludu ala k'a kɛ basigi jamana kɔnɔ Association Wasaton ale ye jɛkulu ye min sigira sen kan Kɛɲɛba denmisɛnninnakaw fɛ n'a bi Kɛɲɛba komini 12 den a cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ a b'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan u ka denmisɛnw tɔgɔla soba kɔnɔna na n'o ye u ka Carrefour des Jeunes k'u ka san baaraw nundonni kɛ u ka jɛkuluba in tɔgɔ la n'a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ wasa Kɛɲɛbakadenw ani Kɛɲɛbaka hɛrɛ a n'a ka sɔrɔ ni yiriwa bɛ se ka sabati cogo min na an ka ɲininikɛla minnu kɛra nin baara Siriya Sirifila Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ k'u ka sɔrɔlenw ɲamada Wasaton ale ye jɛkulu ye min sigira sen kan Kɛɲɛba cercle denmisɛnninnakaw fɛ wasa u ka se ka wuli k'u ka hakɛ ɲini sariya hukumu kɔnɔna na a kun tun ye ka association Wasaton k'a ladɔnniya parce que association kura don an y'a créera mois de septembre passé donc bi de ye a lancement officiel k'a yira bɛɛ la k'a fɔ association bɛ a ka baara ye juma ni juma de ye bi kun baara kun ye o ye an ka bi lajɛ kun ye ka denmisɛnninw ka hakɛ ani jamanadenw ka hakɛ ka ɲini ka a d'u ma o y'an ka bi laɲini kun ye parce que an sɛgɛnna an ka yan n'i y'a jateminɛ kɛ an ka min nana an fɛ yan a mɛnna donc an sɛgɛnnen don donc an b'a ɲini an ka autorités fɛ politiques ni administration mɔgɔw fɛ u ka se ka a faamuya k'a fɔ an ye nin créer pour que an ka se ka denmisɛnninw ka hakɛ ni jamanadenw ka hakɛ ɲini k'a d'u ma ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ u ka nin baara nundonni senfɛ min kɛra sibiridon novembre kalo tile 2 san 2019 n'a kɛra u ka sifinnakaw tɔgɔla soba kɔnɔna na a kɛra waati ye Kɛɲɛba cɛ ni muso u bɛɛ lajɛlen kana k'u ka hakilinataw an'u ka nisɔndiya yira Wasaton in kɔni a diyara anw y'a bonyana ma an y'a ouverture kɛ bi vraiment an ye wasa sɔrɔ a la an kɔni an ye Wasaton in kɛ kun min kama problème b'an bolo yan anw wolola Kɛɲɛba yan ka mɔ Kɛɲɛba yan mini mi be yan mini a bɛ mini 5 bɔ mais on ne bénéficie de rien an tɛ foyi sɔrɔ la primo dɔgɔtɔrɔ t'an bolo yan dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama t'an bolo sira t'an bolo courant t'an bolo an muso an bɛ juru a baara k'an denw na bolo on n'a pas de source de revenu maintenant an kɛn t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ jumɛn an bɛ taa an ja yɔrɔ jumɛn ne bɛ bɔ Tabakoto min anw musow tɔɔrɔlenba de bɛ Tabakoto min b'an ka Tabakoto anw de bɛ ji jugu kan anw de bɛ masin juguw la mais la masin ni su kora an kunkolo bɛ sofɛlɛ ni ngana ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maa ɲɛmaaw ka fɔ la Wasaton ale sigira sen kan wasa Kɛɲɛbakadenw ani dugu minnu maralen bɛ Kɛɲɛba fɛ n'a bɛ taa komini 12 la u bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Kɛɲɛba y'an ka dɔgɔ an ma dɔgɔ an ka bɛn n'an bɛnna an bɛ ɲɛ sɔrɔ an ka bɛn n bɛ Ala deli su ani tile Ala ka bɛn sabati dugu in kɔnɔ Ala ka bɛn sabati Kɛɲɛba jamana kɔnɔ ka bɛn kɔrɔta an ka bɛn an ka hakɛw ɲini an ka Kɛɲɛba développer nin ye Wasaton de ye a ma dabɔ mɔgɔ kelen kama
mɔgɔ si tɛ yan mɔgɔ min b'a fɔ k'a dabɔra ale kelen de kama a ma dabɔ mɔgɔ si kelen kama a dabɔra mɔgɔ minnu kama Keɲeba bɛ dugu o dugu mara hali a labuguda a dabɔlen bɛ bɛɛ le kama a dugutigiw o a kɔnsew a denmisɛnninw a mɔgɔkɔrɔbaw hali yiri minnu bɛ Keɲeba dugukolo kan a dabɔlen bɛ bɛɛ de kama n y'o de fɔ n'i bɛ i la hakɛ ɲinina ɲinicogo de b'a la ɲinicogo de b'a la parce que hakɛ ɲinitɔ namasa fara minnu bɛ fili senkɔrɔ f'i ko pan olu kunna i b'olu ɲɛ lajɛ de n'o tɛ ni donna fɛn kan i bɛ gilize i bɛ bin i la hakɛ ɲinitɔ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko wasatɔ k'ale ye jɛkulu ye min ka laɲiniw bɛ ɲɛsin Keɲeba cercle a denw ka hɛrɛw an'u ka hakɛw sɔrɔli ma sariya binakun kan wa a bilara sen kan wasa ka Keɲebakaw u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na ani Keɲeba ka ɲɛta o kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jalatigɛ cogo min na sariya hukumu kɔnɔna. Fédération malienne de football ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidila minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma k'u dɛmɛ nin baara kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛra u jabala la a kɛra sibiridon novembre kalo tile 2 sanba 2019 Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Isefo Kulubali ani Seydou Ɲare an ka jɛ k'u ka sɔrɔliw ɲamada. Mali selan donanti ɲɛma sukuluba ti yelaro min ta a yelaro bɔ a da fɛ to dɔ wɛrɛ ye o tiye ka barakɛminɛn dɔw di Mali farasɔnanjɛ kunnafoni lasɛbɛbaaw ma cogoya min na u ka kulu ka se ka baara kɛ lafiya dan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o layiro min tala Mali senan donanjukulu ɲɛmasoba fɛ a y'o layirow de bɔ a sira fɛ. Anw minnu bɛ kɛnɛma n'an ma don aw ka so kɔnɔ an t'a dɔn k'a fɔ ni ɲɔgɔn degunba aw kan parce que n'i ye aw ka baara lajɛ k'a ye minɛn foyi foyi t'aw bolo an ko vraiment o ye an hakili keleku dɔɔni donc an ye layidu ta président ye o don k'a fɔ fédération bɛɛ lajɛlen an bɛna ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna an bɛ fɛn dɔ ɲini ka d'aw ma joona an ka o hakili jagabɔ kɔnɔ an y'a ɲini ka ordinateur 2 di association ma ka climatiseur 1 d'u ma ka fauteuil n'u b'a fɔ a ma ko demi ministre k'o 2 d'u ma ka chaise visiteur 20 k'o d'u ma nin ye baara daminɛ de ye parce que an b'a dɔn nin si tɛ se ka aw mago ɲa ka se aw ka baara hakɛ la bi an ko an bɛ nin kunfɔlɔ d'aw ma pour que dɔɔni dɔɔni an ka se ka aw dɛmɛ ka aw ka baarakɛminɛn ko ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni anw yɛrɛ ye association ye degun b'an kan mais comme bamananw ko ten i n'i ka degun bɛɛ n'aw bɛ dɔɔni dɔɔni di ɲɔgɔn ma a bɛ fori bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn nin minɛn ninnu a tɛ se ka aw ka baara sankɔrɔta ka taa sira foyi kan mais a b'aw dɛmɛ sigiyɔrɔ ko ni aw ka textes saisili la o kama an ko an bɛ nin kɛ minɛn kunfɔlɔ ye ni ala n'a kira sɔnna an ye jɔn ye an y'a ɲini ala fɛ a ka sini kɛnɛya labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ni ala n'a kira sɔnna o si n'o kɛnɛya kɔnɔna na an bɛna baara wɛrɛw boloda minnu bɛ se k'a to an bɛ minɛn wɛrɛw sama aw ma. min ye Mali farasɔnanjɛ kunnafoni ɲininaw ka kuluba ye AGSM ma ɲɛma a ye foli ta ni ka Mali senan donanjukuluba sɛgɛrɛ ka kɛ n'o ka wulikajɔw ɲɛ a n'o ka hakilina ɲumanw ka layiro ta ye k'a fɔ o bɛna cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ cogoya min na kunnafoni cariko ɲuman o ka se ka waleya Mali kɔnɔ. A bɛ tile damadɔni bɔ président Bavi n'a ka délégation taara visite la an bara a don u taara kalifa an na o senfɛ u y'an ka gɛlɛya caman ye baarakɛminɛn ko senfɛ donc u ye layidu ta k'a fɔ u bɛ na an dɛmɛ n'u y'an wele kunun kan ka na o minɛnw minɛ bi an b'a fɔ o ye tare ni nisɔndiyalenba de don parce que baarakɛminɛn minnu don a bɛna dɔ fara siège yɛrɛ ka baara kɛcogo kan gɛlɛya caman tun b'an bolo a ko la si minnu dɔ bɛna bɔ minnu na surtout fɛnɛ yanni kalo kelen cɛ an ka soirée bɛna kɛ ni AGSM a ka kan an ka dunan dɔw kan ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na a ka kan o kana sɔrɔ an ka siège fɛnɛ bɛ cogo min fɛnɛ bɛ mɔgɔw kunna wolo donc o dɔrɔn kama bi ne bɛ nisɔndiya kɛ ka foli kɛ ka taga fédération malienne de football ni minɛn di min filɛ nin ye a bɛ ka baara ɲɛbila ye Zabo Mali farasɔnanjɛkɛlaw ka kuluba min filɛ nin ye
a ka su ɲɛnɛmani ta ko 7 o labaw de bɛ sen na su min bɛ kɛ sababu ye sɛnɛ dɔrɔncila wanɛ wali ɲɛma karakiw kana se kunnafonidibaw ma minnu ka baaraw ɲɛna k'o jansa a bɛ don kadira minɛw de kɔnɔna na. Alisa fɛn min ye farikolo ɲɛnɛgɛ nasiraw ye joliba ase ale ye sebaya sɔrɔ Tchad clubu min n'an b'a wele ko Elec Sport nani ani kanakolo min kɛra Coupe CAF kɔnɔna na n'a kɛra karido novembre kalo tile 3 san 2019 a kɛra stade Omnisport Modibo Keita kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Bubakar Traoré ani Yusuf Kulibali olu ka sɔrɔlen don. Jama bɔra kosɛbɛ ka se ka na senkɔrɔma don dɔ kɛ joliba ase denmisɛnninw ye n'i ye jateminɛ kɛ balontan daminɛ a nɔgɔra kosɛbɛ joliba denmisɛnninw bolo ka sababu kɛ depuis sanga 10 na Salimba ale bɛ dulan dɔ de ta k'a banamini Tchadien ka jɔkɔlɔsiba ale bɛ ballon ta ka fili corner la sanga damadɔ o kɔfɛ Ousmane Koulibaly joliba fanfɛla la ale bɛ ballon dɔ ta k'i kunda défense ka bɛɛ lajɛlen bɔ a la ka tiri wuli ballon bɛ t'i da kɛrɛfɛ an bɛ to o sigi la fo kana se sanga 30 ma joliba bɛna ka bi fɔlɔ sɔrɔ ka don Umar Kamara sababu la ka sababu kɛ Tchadien ka défense ka filiba dɔ senfɛ kele ani kanangolo sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ bila o kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnen joliba dege karamɔgɔ n'o ye Kwadjo George a ka denmisɛnninw jɔcogo bɛna ɲɛ terrain kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye joliba bɛna ka bi filanan sɔrɔ ka don depuis sanga 48 Sulemani Kulibali fɛ bi ɲumanba sanga 57 hɛrɛma kɔnɔkaw bɛn'u ka bi sabanan sɔrɔ ka don penalty dɔ senfɛ ni Salimba ni ale b'o ta k'o fili cɛlu la fo kana se ballontan ban wagati ma joliba ka dulantana min bɛ ni Camerounais don n'u ko a ma David Ekwa ale bɛna dulan ɲumanba dɔ sɔrɔ kinibolo fan fɛ ka dulan banamini ka t'i da cɛlu kɔnɔna na o bɛ kɛ joliba ka bi naaninan ye dulanci bɛ bila o kan. Nisɔndiyalenba yɛrɛ de ko nin y'anw denmisɛnninw yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka jouer première division na bon an ka laɲini tun ye ka se ka tɛmɛ phase de cadrage yɛrɛ la ka se phase de poule la quoi bon an kun ka laɲini yɛrɛ de ye ka se parce que an denmisɛnnin génération ka effectif yɛrɛ de ka se yen fɔlɔ. Ala fo k'Ala barikada Ala min sanuman bɔ n y'a fɔ n ko partout où on a passé jama bɛ bɔ Mali de la nɔ la mais jama min bɛ yan nɔ a jama ka siran de bɛ jigin denmisɛnninw na donc an ko joliba tɛ jouer Mali la an b'o défi wuli nin match in na an bɛ jouer yan ka ɲɛ supporters ka détendu u yɛrɛ k'a jira k'a fɔ k'olu dalen don denmisɛnnin na denmisɛnninw ka dɔn ko mɔgɔ b'u kɔ kɔrɔ ko mɔgɔ min dalen d'u la donc pression ka bɔ denmisɛnninw kan et ils vont faire le reste et voilà a kɛra o kɛcogo dans le plus grand fair play ka bɛɛ fo. parce que bi an bɛ yɔrɔ min na joliba de ye Mali cɛbɔ ye bi. Équipe kelen min b'an bolo n'o bɛ compétition africaine na o ye joliba de ye bi an ye min ye kɛnɛ kan bi o y'an nimisi wasa denmisɛnninw ye ballon ta ni dusu min ye o y'an nimisi wasa ni ma hakili sigi k'a jira n na hali bi aw bɛ cɛsiri min na denmisɛnninw kɔrɔ n'o ye joliba ɲɛmɔgɔw ye aw bɛ ka baara min kɛ an ɲɛ bɛ baara in na an b'a dɔn baara gɛlɛn don. Parce que gɛlɛya min bɛ yen bi k'a ye aw sera ka équipe placer nin niveau la alors qu'an ye championnat daminɛ a ma mɛn o ye aw yɛrɛ ka cɛsiri ye donc an bɛna ka na aw fo nin kɛnɛ ka ɲa a ye baara min kɛ a y'a kɛ joliba ye tiɲɛ don nka a y'a kɛ Mali bɛɛ lajɛlen de ye parce que bɛɛ kɔntannen don bi joueurs fana an b'u fo fédération tɔgɔ la parce que u ye baara min kɛ bi u ye bɛɛ lajɛlen nisɔndiya o hukumu kɔnɔna na an b'a jira denmisɛnninw na ŋaniya yira don ni Ala ye alamisa don jira an na an bɛ $2 di aw ka secrétaire général ma k'a kɛ prime ye k'a di denmisɛnninw ma hali bi aw k'aw cɛsiri a kɛto b'a la saliya la Mamadu. An bɛ fédération président fo depuis a sigira don min na a y'an wele jeliba ni problème mun b'aw la a y'a fɔ an ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ten an tatɔ voyage na an ka hôtel wari parti dɔ fédération de y'a sara fédération ye 5 millions di an taara sara agence la directement hôtel wari u b'u se la jeliba ye n'u y'a kɛ jeliba ye u y'a k'u yɛrɛ u y'a kɛ Mali ye jeliba ye Mali équipe dɔ de ye fédération kɛlɛ tɛ fédération ko la mɔgɔ dɔ élu la a kɛra fédération président ye a b'a ka baara kɛ n'a ye baara kɛ n'a y'i tilen ka baara kɛ an bɛ tugu a kɔ n'a y'a tilen ka baara kɛ an bɛ tugu a kɔ ballontan ni équipe bɛɛ bila la niveau kelen na Mali ballontan bɛ taa ɲɛfɛ donc n b'a dɔn ne n'a kumana ko siɲɛ caman n b'a dɔn idée ɲumanw b'a kun na n'a ye kuma min fɔ n'a sera k'a kɛ je pense que Mali ballontan bɛ taa ɲɛ. An b'a fɔ joliba ka nin qualification ye a bɛna kɛ a siɲɛ 4 n'a ye u ka se ka jouer coupe CAF o phase de finale o kɔnɔna na wa nin victoire min na fisaya Mali senna ndolantan ma kosɛbɛ.
o b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase aw ma Kafinɛ Bacili fɛ. Burkina Faso jamana kono katani Korean fanfɛla ye dugu min bɛ wele ko Jibo o wasaden min fana ye sigida ɲɛmaa ye Umaru Diko ale n'a tɔɲɔgɔn 3 bɔnɛna u niw na ka sababu kɛ u bina banbagancimɔgɔw ka jan dalen dɔ dingɛ kɔnɔ. Jibo wasaden ani a sigida ɲɛmaa Umaru Diko a n'a nɔfɛ taamaden 3 nunu u bɛɛ lajɛlen de nin dajira ka sababu kɛ banbagancimɔgɔw ka fodonbada nin dɔ ye u ye min bila u senkɔrɔ n'u ka bolimafɛn tɛmɛtɔla yɛlɛnna kan ni k'a fodon. Kumana min na bolimafɛn yɛrɛ bi fodon chauffeurkɛ nin bina o yɔrɔ kelen na. Fodonbada nin fodonen kɔfɛ ni bolimafɛn ye kuma min banbagancimɔgɔ nunu ka sɔrɔ ka ben kana gɛrɛ kana wasaden ni sigida ɲɛmɔgɔ ye nin kɛnɛ tɔ karaba. Mangania jugutigi nunu kumana min na u bɛ Umaru Diko tɔ lase maa minnu sereyara kasara in na olu y'a jira k'a fɔ k'u ye mugujugu de dayɛlɛn ka ɲɛsin ma ani maa 4nan min fana ni o kun bɛ bolimafɛn in kɔnɔ. O waati min na bɛɛ o kɛra ka sanga ni bolimafɛntigi wɛrɛ tɛmɛtɔ ye kari dɔ o kɔnɔmɔgɔw fana y'a laɲini ni ka dɛmɛdonya kɛ ka ɲɛsin Jibo wasaden ani sigida ɲɛma Umaru Diko ni a nɔfɛ taamadenw ma. Nga o y'a sɔrɔ mangania jugutigi nunu tilala u ci la ka ban. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabini ni san 2000 ani san 16 san fo ka na bila bi la mangania jugutigiw u kun ma ni ɲɔgɔnna janda wasaden ɲɛ wali kelen sigida ɲɛma ɲɛ. Dibo sigida ɲɛma ani wasaden min a n'a ka taamadenw kun bɛ k'u kunda Burkina Faba de kan Wagadugu u segintɔ ka bɔ Jibo yen min ni u taara lajɛrɛba dɔ bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinakaw ka baarako kan. Umaru Diko ye wasaden ye wa Jibo fana sigida ɲɛma do fangaɲinitɔn CDP tɔgɔ la Congrès pour la démocratie et le progrès jamana ɲɛmaakɔrɔ Blaise Compaoré ka fangaɲinitɔn n'a ka fanga darakila la san 2000 ani san 14 san. Faransi jamana sɔrasiya minisiri muso Florence Parly a ye taama nun don ka ɲɛsin farafina cɛncɛn kan jamana dɔw ma ka bɛn ni ntɛnɛndon sɔgɔmadafɛla de ye taama in da donn'a fɛ min senfɛ a y'a nun ta Cadi jamana de kɔnɔ. Taama in kɛra ka sanga ni waati ye tile 2 kɔfɛ banbagancimɔgɔw ye wulikajɔ cɛjugu min ta ka Mali jamana kɔnɔna sɛgɛrɛ n'a kɛra sababu ye ka Faransi kɛlɛbolo opération anti-djihadiste Barkhane sɛgɛrɛ n'u ka sɔrasi kelen nin tora banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ lakana ti ten an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi nka Faransi sɔrasiya minisiri muso kɔni sɔnna k'a ka nin taama in baara bolodalen nun don. Taama min yɛrɛ ni a bi don lakanako de kadara kɔnɔ. Faransi jamana sɔrasiya minisiri muso Florence Parly a kelen kun tɛ taama in na. Faransi kɛlɛbolo force Barkhane ma ɲɛma commandant kura General Pascal Facon o min bɛ ka sɔrasilaka 4,000 ani 500 kɛ ɲɔgɔn kan banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ farafina cɛncɛn kan ma yɔrɔw la a n'o de kun bɛ taama in na. Ka bɛn ni ntɛnɛndon sɔgɔmadafɛla yɛrɛ de ye minisiri muso Florence Parly ani Cadi jamana ɲɛma Idriss Déby Itno kan ka jɛ ka sigi kɛ. Sigi babu bina boli lakana ko kan banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ ani jɛɲɔgɔnya siraw sinsinni n'a kɔrɔ donni. Faransi jamana minisiri muso Florence Parly ka taama min n'a bɛ ka ɲɛsin farafina cɛncɛn kan jamanaw ma n'a bɔra Cadi jamana kɔnɔ a bi n'i kunda fa min kan o kunnafoni ma labɔ k'a da mɔgɔw tulo kan k'a sababu kɛ lakanabaliya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen kɔni wulikajɔ taara ka Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla sɛgɛrɛ k'a digi tilebiyanfan kan Mali ni Niger dancɛ la n'a kɛra sababu ye ka Faransi kɛlɛbolo cɛbɔ dɔ bɔnɛ a nin na ka sanga n'o dugujɛ kelen ye wulikajɔ cɛjugu wɛrɛ fana bolodara min kɛra sababu ye ka maa 49 bɔnɛ u niw na o yɔrɔ kelenw na. Banbagancimɔgɔ minnu y'a jira k'a fɔ k'olu nɔ ye nin wulikajɔ cɛjugu ye ka janda Faransi kɛlɛbolo cɛbɔ dɔ ɲɛ Roland Pointeau n'a kɛra sababu ye ka dankari k'a ka ɲɛnɛmaya la ka sanga ni wulikajɔ wɛrɛ ye min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 49 bɔnɛ u niw na. Banbagancijɛkulu État islamique au Grand Sahara de y'a jira k'a fɔ k'olu nɔ yera ni wulikajɔ cɛjugu la. Wulikajɔ fana wɛrɛ bolodara u fɛ ka ɲɛsin Mali finitigilakaw dagayɔrɔ fana ma hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ san 6 bɔ bi Faransi kɛlɛbolo bi ka ye Mali jamana kɛrɛfɛ k'a dɛmɛ ɲɔgɔnya banbagancikɛlaw kadara kɔnɔ nga a bɛɛ rata banbagancimɔgɔw ka wulikajɔ cɛjugu bi sen na. Cameroun jamana kɔnɔ dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ ka sanga ni Bafoussam terrain dafirili ni kasara in kɛra sababu ye ka mɔgɔ 43 bɔnɛ u niw na ka labana ka mɔgɔ 11 jogi o maa bɔnɛta u niw na ani maa joginta hakɛya fɛn ma fara o kan fɔlɔ nga a bɛɛ ta sɛgɛsɛgɛli baara mun kun nun donnen don walasa ka se ka dɛmɛ don mɔgɔw ma dugukolo in fodonna ni minnu ye
ka se k'u wɔgɔbɛ ka bɔ dugu jukɔrɔ bɔgɔmuguw kɔrɔ o baara jɔra. Cameroun jamana maa ɲɛmaw bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali caman wɛrɛw sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye dugu bɛ dugu la k'olu ka denw wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka t'u bisimila fan wɛrɛw fɛ ka sababu kɛ kasara kunbɛli ye. Kasara ye maa minnu yɛrɛ fana sɔrɔ u ka duguw la ka se ka bisimila yɔrɔ wɛrɛ di olu fana ma o n'a ɲɔgɔnna degun camanw. Sɛgɛsɛgɛli baaraw kadara kɔnɔ walasa ka se ka dɛmɛ don buna adamadenw ka ɲɛnamaya ma. Sɔrasilakaw nana ka bɔ Yaoundé walasa ka se ka na cɛsirili kɛ ka se ka maa joginenw ani maa bɔnɛnenw u niw na k'olu wɔgɔbɛ ka bɔ yɔrɔ firilenw kɔnɔ. Nga a bɛra ta fɛn ma fara maa su hakɛya kan maa wɛrɛ joginen fana ma ye. Ka sanga ni sibiridon de ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kuncɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ damena sigi o ɲinini baaraw la. Kasara kɔni bina minnu kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu fɛla ko tɛ bawo ko maa ɲinita hakɛ bɛɛ ma ye fɔlɔ. O hakilina in de kadara kɔnɔna na jamana maa ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko ka bɛn ni taratadun sɔgɔmadafɛla ye k'u n'a lajɛ ka ɲinini baaraw fɛnɛw nun don min bɛ kɛ sababu ye yɔrɔ minnu ni olu dafirila so jɔlen tɔ minnu bɛ yen nɔ ka olu tɔw wɔgɔbɛ ka ɲinini kɛ a dafɛlaw bɛɛ lajɛlen na min bɛ kɛ sababu ye maa minnu ma se ka ye hali bi u ka se k'u tɛgɛ da olu kan. Farafina kilebiyan fanfɛ jamana minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kelen kɔnɔ ko CEDEAO o cidenkulu dɔw bɛ taamala Guinée Bissau jamana kɔnɔ. Taama in senfɛ kuma ɲɔgɔnya camanw bɛna kɛ min senfɛ lajɛrɛbaw bɛna bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la sommet extraordinaire dɔ bɛna na sigi sen kan Guinée Bissau politiki ko binakun kan a bɛ lombo lamba min na an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ka fura ɲini o gɛlɛyaw la. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Guinée Bissau jamana kɔnɔ minisiri ɲɛmaa 2 de bɛ yen o b'a jira k'a fɔ ko gouvernement fana ye 2 ye. A bɛra ta o n'a ta bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmaasigi kalata baara min ni o kan ka kɛ ka bɛn ni novamburu kalo tile 24 ye o yɛrɛmangutu baaraw nun donna nin dɔgɔkun fori waati. Farafina jamana minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kelen kɔnɔ ko CEDEAO u y'a lajɛ ka sigiba dɔ fana labɛn sigi min ni a dɔgɔdara ka ban. Sommet extraordinaire CEDEAO tɔnden jamanaw bɛna min sigi sen kan Guinée Bissau ka politiki ko lahalaya kan walasa fura bɛ se ka ɲini u ka degunw na ka se ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli. O dɔgɔdara ka bɛn novamburu kalo tile 8 nata ma a bɛ sigi sen kan Niger jamana kɔnɔ Faba la Niamey ka bɛn ni CEDEAO tɔnden jamana ninnu ka taama in ye ka taa Guinée Bissau jamana kɔnɔ. Karishu Niger jamana minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin Niger jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama Kala Ankuraw ale min kɛra taama in ɲɛkun ye ka taa Guinée Bissau jamana kɔnɔ CEDEAO tɔn tɔgɔ la. CEDEAO tɔn in yɛrɛ kantigɛda ye fɛn minnu ye a ka dantigɛli kɔnɔ a y'o bɛɛ lajɛlen jira nabagaw la ko CEDEAO jamana ka kɔkɔrɔmadonni wale bɛɛ Aristide Gomes de ka gouvernement ye ani ka sariya kɔn sariya min ni o taara jamana fɛ walasa ka se ka dansigi kɛ o gouvernement in ka ca la. CEDEAO tɔnden jamana ka ciden minnu ni olu taara Guinée Bissau jamana kɔnɔ ka bɛn ni karidon sɔgɔmadafɛla ye u ye sigi kɛ ni Guinée Bissau jamana ɲɛma José Mario Vaz ye kɔrɔfɔ minnu senfɛ u damagara fɛn caman na min bɛ tali kɛ politiki ko binakun kan fiɲɛw bɛ fan minnu fɛ ka se ka masala olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan min senfɛ jamana ɲɛma José Mario Vaz y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ka sariya sigira ka ban ko ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen ye a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni b'a kan k'a bɛ dansigi kɛ Aristide Gomes ka gouvernement na ka labana ka gouvernement kura sigi sen kan hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO tɔnden jamanaw fɛlata tɛ. Ka bɛn ni sibiridon novamburu kalo tile 2 ye Lomé port la baton dɔ kɔnɔ mɔgɔ 9 olu tigɛra ni ka tunu ni u ye maa ŋaniya jugutigi dɔw fɛ kumana min na u bɛ wuli ka jɔ ta ka ɲɛsin baton in ma a kɛra Cotonou port da masurunya de la kilomɛtiri 16 sani ka se port donda ma. Kunnafoniya minnu sɔrɔla baton min ni maa ŋaniya jugutigiw cuna u kan a tɔgɔ ko Cargo Bonita sibiri dugujɛ tanga de nɛgɛ kaɲɛ 7 gosilen ni sanga 30 ye 3h30 u cuna Cotonou port la ni k'u ka wale cɛjugu in bɔ a sira fɛ min yɛrɛ y'a to u sera k'u ka nin jɛjugu in lawale i n'a fɔ komi u kun y'a kɔlɔn se cogo min u nana don bato in kɔnɔ mɔgɔ 19 de kun bɛ bato min kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ komi bato bolilaw ni ka sɔrɔ ka na nin tigɛli in kɛ ka tunu ni mɔgɔ 9 ye bato yɛrɛ kɔmanda o kun bɛ maa tigɛtaw la. Ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn wa ni bɛɛ lajɛlen bi saya nɛnɛ o kadara kɔnɔna na Dr Amido Traoré
n'ale Mali Islamé diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders musulmans du Mali maa ɲɛma dɔ ye ala y'a ka kalifa minɛ na jumadon k'a si to san 63 la a ka janajaw kɛra karidon novembre kalo tile 3 san 2019 a kɛra lafiyabugukaw fɛ yen nɔ an ka ɲinikɛla Usman Kan ale bɛ ɲɛfɔli k'a kan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dr Hamid Traoré ni ale tun y'an ka cɛkɔrɔba ala mahinɛla Dramane Traoré denkɛ ye Lafiyabugu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ani Mali silamɛ tɔn caman o ma tunu maliden fɔlɔ minnu taara kalan kɛ Libi jamana kan ni ka tila ka lakalani kɛ a tun bɛ o maaw fana na ala ye a ka kalifa minɛ ala jumadon novembre kalo tile fɔlɔ san 2019 bana kuntagalajan kɔfɛ a ka suturali baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn karidon ma novembre kalo tile 3 san 2019 nɛgɛ kaɲɛ 10 waati a kɛra Lafiyabugu terminisi misiri la. An bɛ ala deli ala ka hinɛ ala ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ silamɛ ɲumanw minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan olu kosɔn ala k'an ka jamana basigi ala k'o kɛ ala ka bonya kama ani kira kanu kama. Dr Hamid ale alhamdulillah a y'a sen da fa sendanɔ la n'o ye Dramane Traoré alhamdulillah ani ahlubeti jama u bɛ baara kɛ wa ani an karamɔgɔ Seydi Sharif Usmane Madani Haidara u bɛ ɲɔgɔn kalama u ye ɲɔgɔn ka ko kɛ kosɛbɛ an b'o seereya an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka lahara sɔn sumaya ye an yɛrɛ minnu bɛ yan ala ka dafila to an ye ala ka an mɛn ka saraka ni duwawu b'o ye bijahi nabi sallallahu alaihi wa sallam. Walasa Dr Amadou ne kɔrɔkɛ de don n bɛ fa la n bɛ ba la kɔrɔkɛ de don a kɔni basi foyi t'a fɛ sabali dan yan ta ye dɔnnibaga dɔ a ye kalan kɛ arabu jamana kan dɔnni b'a la docteur don dɔnni b'a la a y'a dɔgɔnin bɛɛ minɛ ka kɛ kelen a kɛra an bɛɛ fɛ a bɛɛ sinjiya tugu a kɛra ne yɛrɛ fɛ sinjiya tugu kosɛbɛ o tuma mɔgɔ min don mɔgɔ ɲuman don a sabalilen don dɔnni dan yan ta ale bila an fa place la an fa de kun don an fa de don bon an ɲɛjɔyɔrɔ de kun y'ale ye ale tun b'an fa place la an ɲɛjɔyɔrɔ don a hinɛna bɛɛ la a bɛ misiri kɔnɔ a bɛ wajulu kɛ ala ban don min na juma dɔ fɛ a ye wajulu kɛ a bɛ waju o tuma min bɛ ne fɛ ka fɔ a dɔgɔtɔrɔ ka ko kan an tɛna jɛnya a ka ca mɛ n tɛna jɛnya mɔgɔ ɲɛnama don silamɛ don ala siraba don dɔnnibaga don o de ala sago sago. Silamɛ jama caman bɔra ka fara teri siraw balimaya siraw ani sigiɲɔgɔn siraw kan ka taga an karamɔgɔ Dr Hamid Traoré bila a dayɔrɔ laban na Lafiyabugu kaburu don na. Ɲɛnɛmaya ye nisɔndiya de nisɔngoya adamaden ka ɲɛnɛmaya bɛɛ bɛ ne de ɲɔgɔn cɛ kɔrɔkɛ a n'an ka karamɔgɔba n'an ka dɔnniba Dr Hamid Traoré ale an fa imam Dramane Traoré denkɛ kɔrɔba ye kalan na kosɛbɛ a y'a ka ɲɛnɛmaya fa de Libi jamana kan professeur kun don Libi université la depuis an nana fara diinɛ baara y'a jira ala kama ala ye ale de minɛ ji dɔgɔya groupement membre kun don parce que a ka tɔnba ka dɔgɔ Mali kɔnɔ Dr Hamid nalen a se ma ye nin baara la ka dugawu kɛ Dr Hamid a somɔgɔw a n'a jɛɲɔgɔn ye an karamɔgɔ Dr Hamid Traoré a fatura k'a si to san 63 la a taara ka furumuso 1 ani den 3 to a kɔ ani kanubagaw caman Dr Hamid ala k'i dayɔrɔ sumaya. Amina rabi ala k'a fara alisilamɛya su bɛɛ lajɛlen kan o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ kalasaw ma ka kɛɲɛ ni nin kuma in ye aw ni ce aw ka ɲamadeli fɛ laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn.